Foli ni waleɲuman dɔ b'i lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw minnu kɛn bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin nin kuma in nɔ jabaraninw ma faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ cogo min. Sherifila TV bɔna ka kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique a n'a ɲɛmaaba a Seyada Sherif Usmane Madani Hayidara laɲini min kun kɛra laɲini donba sigira sen kan bɛn ni sibiri juin kalo tile 20 ye Palais de la Culture la. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min. Diinɛ bolofara ma bɔ diinɛ bolofara la ka sanga ni Mali jamana yɛrɛ cogoya ye. Mali jamana mago bɛ o min na bi ni o ye silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. O donba in ngɛnɛ n'u donna ka bɛn ni sibiri juin kalo tile 20 ye Palais de la Culture la min denbaya kunbɛ Mali minisiri bolo, minisiri min ɲɛsin bɛ malidenw cɛ bɛnni ma ni o ye général de corps d'armée ministre d'État Ismaël Ouagué ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Haut Conseil islamique du Mali a nɔnabilaw Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kunbɛ kɛnɛ kan ka fara Mali dafɛ jamanaw kan i n'a fɔ Burkina, Niger, olu diinɛ ɲɛmaaw fɛnɛ kun bɛ yen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka ɲininikɛlaw ye wulikajɔba kɛ a la. An ka jɛ ka an ɲɛmada o baaraw kɛcogo fɛ. Nisɔndiya ani farifoni o de kɛ n kun bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ bi Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la. Silamɛw kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ balimaya kɔnɔ, sinji kɔnɔ, ka laban ka maaw bisimila minnu ye diinɛ wɛrɛ maaw ye ko bɛɛ lajɛlen danga na ka daminɛ chrétien diinɛ bolofara église protestante la ani katoliki. Laɲini ye mun ye? Bɛɛ basigi ye daha koto ɲɔgɔndala malidenw ni ɲɔgɔn cɛ, Mali ka kolosuma ka Mali basigi. Kabini sɔgɔmada joona maaw bira ka bisimila minɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ lajɛ kɛ so Jelibaba Sisoko kɔnɔ. Nisɔndiya bɛ fa bɛɛ lajɛlen la. A bɛ fɛ jumɛn ko fɔ? Malidenw ka kelenya, Malidenw ka badenya, Malidenw ka koto ɲɔgɔndala ani Malidenw ka ɲɔgɔn magoto. Bi sɔgɔmada in na n'o ye ka bɛn nasara kalo min n'an b'o la o tile 20 ma san 2026 faraɲɔgɔnkan in kun ye bɛn ye ani kelenya ye. An ka diinɛ ɲɛmaaw ka daminɛ o conseil ɲɛmaa la ka se imama ɲɛmaaw ma, diinɛ kulu bɛɛ lajɛlen. Jamana bɛ degun ni gɛrɛntɛ min kɔnɔ bi ko foyi se ka bɔ ni bolodonbolo tɛ. An ka bolo don ɲɔgɔn bolo, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Ko minnu kɛra an ka pan olu kunna, an ka jɛ ka koba kɛ min bɛ se ka jamana in bɔ bolola diinɛ bunakun kan. Initiative in yɛrɛ bɔra au conseil de yɔrɔ, n'a bɔra au conseil yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ an fa ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara ale de wele bila Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'an ka na an ka don kulu kelen kɔnɔ, an ka na an dusukunw ka kɛ kelen ye, an ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ, furukufuruku min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se k'o bila kɛrɛfɛ. Silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la tendance minnu bɛ yen an ka tendance ko bɛɛ lajɛlen bila kɔfɛ, an ka jamana ko bila ɲɛfɛ, an ka dusukunw kɛ kelen ye, an ka se ka bɛn, an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, ka jamana in lajɛ, jamana in sɛgɛnna donc pour que jamana bɛ se ka avancer cogoya min na. Ka sanga ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usmane Madani Hayidara ka laɲini ye nin kɛnɛba in n'u sera ka don. Bawo sirifikɛ silamɛw ɲɛmaaya la a ye wulikajɔ kɛ n'a ka taama bere ye ka don Mali a silama duba bɛɛ lajɛlen kan, a diinɛ kabilaba bɛɛ lajɛlen kan ni dakuru ɲɛ kelen ye. A ye cɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ni silamɛya ɲɔgɔn minɛ ye juruba kelen na. A donna maa o maa kan, a donna du o du kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen ko hakilina ka ɲi, i b'i yɛrɛ ye hakilina in nɔ. O wulikajɔw kɛlen kɔ sirifikɛ fɛ, bonya ni karama kɔnɔ, labɛnbaw bilara sen kan ni ka nin kɛnɛba in bolo da. Kɛnɛ min bɛ kɛ silamɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ donba ye, silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ donba ye, silamɛw ka ɲɔgɔn kanfɔ donba ye, Mali jamana basigi n'a kolosumani kama. Ka Ala deli an ka jamana bɛ se ka sumaya, an ka jamana hɛrɛ bɛ se ka don a kɔnɔ, bɛn bɛ se ka don a kɔnɔ, basigi bɛ se ka don a kɔnɔ. Ne bolo o kan ka kɛ nisɔndiya ko de ye, ni ma fɛn bɛɛ bolo jango ka se malidenw ma, nin tun kɔnɔnen don
a mɛnna bari an b'a dɔn kunu ni fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ u ye nin ɲɔgɔnna kɛ ala sɔnna k'u jaabi fana ka jamana ye k'a sumaya bi fana ni u farala ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnninw alimamiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw kabilabatigiw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka tugu ka président kɔ n'o ye Sarifu Usmani Madani Haidara ne b'a dɔn a kun ye min ye ala bɛ sɔn. Laseliw minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u y'u sinsin fɛn minnu kan o ye kelenya ye k'a jira k'a fɔ silamɛya a kɛn bɛ ka sabali hinɛ makari ani ɲɔgɔndɛmɛ de fɔ u ye wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɛn ni basigi kɛ i taala ye diinɛ bolofaraw n'u ta bɛɛ silamɛw kan ka ɲɔgɔn minɛ jirijuba kelen na. Nin hakilina nafa bɛ kɛ min ye ne bolo nin ye fɛn ye min ka ɲi kosɛbɛ n'i ye diinɛ bɔ sherifuw bolo k'i bɛ taa bila yɔrɔ yɔrɔ o tuma o kɔni ye ko gɛrɛ de ye o tuma olu ka ɲi ɲɛmɔgɔya la parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ de ye alakira bɔnna diinɛ ɲɛmɔgɔya mana don o bolo o tuma alhamdulillah o ye ala tanu de ye o ye ala barikada de ye. An bɛ kɛnɛ min kan bi an nisɔndiyalen de bɛ nin kɛnɛ kan ka d'a kan nin ye anw yɛrɛ ka laɲini fɔlɔ de tun ye kabi anw yɛrɛ ka tɔn n'o ye silamɛmusow ka tɔnba ye kab'a sigira sen kan a ka baara fɔlɔ kɛra bɛn ni kelenya de ɲinini ye ka don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i komi ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a ka kuranɛ b'a kɔnɔ ko an bɛɛ de ye balima ye k'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen la k'an kana fara-fara. Maaba minnu bɛ similala kɛnɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ hakilina ka ɲi ani foli ka kan a bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na k'a ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye silamɛw ye hali n'an bɛɛ tɛ silamɛ ye an bɛɛ ye malidenw ye ɲɔgɔn mago to ani ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ diyagoya an k'o kɛ an dala ye ani ɲɔgɔn cɛ hakilina fura maaba bisimilalen bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ bɛ taa kuncɛ kuma min wele dara ka ɲɛsin silamɛw ma Mali kelenya tɔbɔtɔli la malidenw ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsinni na a n'a kɔrɔ donni na jango degun minnu bɛ Mali jamana ka degun ninnu bɛ se ka wuli minnu ye nin kɛnɛ sanuma in labɛn u y'a jira k'a fɔ u nisɔndiyara maaw bɔcogo la silamɛw bɔcogo la u ye foli ni waleɲumandɔn lase an ka jamana ma ɲɛmaaw fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ministre d'État général de corps d'armée Ismaël Wage a kɛnɛ denfaya kun bɛ o min bolo. Kɛnɛ in kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usmani Madani Haidara ye foli lase silama jama bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban ka bilasiralikanw ni dɛmɛw fɛnɛ ɲini ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka sangaden diinɛ ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ye surunalidi don ko ta fan fɛ jamana basigili n'a kolosumani kama o tɛmɛnen kɔ min ye foli ni waleɲuman dɔ fɛnɛ ye ministre min kun ye kɛnɛ denba ye ni o ye Ismaël Wage général de corps d'armée a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin sirifikɛ ma ni ka laban ka ɲini diinɛ ɲɛmaaw fɛ u ka u jɔyɔrɔ la k'u dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen la janko kɛlɛ min ni Mali bɛɛ la ala bɛ se ka Mali fanga se cogo min ni o ye maaw kɛlɛli ye minnu n'a mɛn ni lakanabaliya ye an ka jamana kɔnɔ k'a kuma fɔba ɲuman ye diinɛ ɲɛmaaw ye an ka jɛ k'a ɲuman an ka Mali kɔlɔsi an ka dugawu kɛ an ka faamaw ye e b'u fɛ wa e t'u fɛ wa kuma t'o ye dɛ an bɛ mobili kɔnɔ ka ban o bɛ ka taa n'a ye chauffeur bɛ ka taa hali ni ti chauffeur fɛ vitesse la a tu i ka se yɔrɔ dɔ la dɛ sinon n'i ye kɛlɛ kɛ n'Ala ma far'i kan a bɛ kɛ kojugu ye dɛ mais c'est vrai an bɛ dugawu kɛ an faso de ye faamaw kama tɛ an ka faso ala k'a kisi kuma y'o de ye an ka faama sigilen b'an kɛrɛfɛ yan an b'a fɔ a k'an ka foli fɔ an ka ɲɛmɔgɔ tɔw ye n'o ye Hashim n'a ka baarakɛlaw ye ko olu de bɛ ka mobili boli ko an tɛ chauffeur kɛlɛ dɛ mais an b'a fɔ chauffeur ye kɔlɔsi dɛ gunguru dɔ bɛ ɲɛfɛ fɔ chauffeur fana ka jɛn ni o mon chauffeur yɔrɔnin kɔlɔsi dɛ ne ɲɛ bɛ dingɛ dɔ la dɛ u fana ka sɔn o ma n bɛ fɛ ka mun fɔ yan anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de jigi bɛɛ ɲɛsinnen bɛ anw de la ni ko o ko gɛlɛyara fantanw bɛ se anw de ma ni ko o ko ɲagamina se bɛ kɛ anw de ma o tuma na faamaw fana ka jɛn n'a ye u kana tɔɔrɔ anw kɔrɔ ko an bɛna mɔgɔw deli kɛ ko an bɛna deli kɛ ka ko dɔw nɔgɔya
non o y'anw ka baara di mais an tɛ taa ni bere ye o muru t'an bolo n'an taara n'an ye deli min kɛ ni min bɛ se ka minɛ silamɛya tɔgɔ la o b'o minɛ ni min tɛ se ka minɛ a y'a muɲu fɔlɔ mais ni jamana min bɛ yen ko jigidayɔrɔ si tɛ yen maa si tɛ yen n'a gɛlɛyara ko a jigi bɛ da minnu kan n'o tɛ jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ ne fɛ ka nin de fɔ ka dugawu kɛ faamaw ye ala k'u dɛmɛ k'u bila sira ka jamana bɛ lafiya sira min kan wa ala k'o teliya nin sigi n yɛrɛ kama ala k'an faso kɔlɔsi ala k'an faso tanga ala kira bonya kama sɔli ala rasul n bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo n b'aw fo aw ka faamuyali la n b'aw fo aw ka kodɔn na kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo a laban mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma a ko la nin yɔrɔ in na n bɛ sɛrifikɛ fo kosɛbɛ parce que ale de fɔlɔ y'a sira daminɛ ka mɔgɔw ɲini k'a fɔ nin ɲɛna nin ma ɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan n b'a fo la mɔgɔ kana ɲina k'an bɛ terroriste kɛlɛ de la an tɛ diinɛ kɛlɛ la an tɛ silamɛ kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la an ni terroriste de bɛ kɛlɛ la an ni silamɛw tɛ kɛlɛ la dɛ an caman yɛrɛ ye silamɛ ye an tɛ siya kɛlɛ la fila kɛlɛ tɛ tamasɛ kɛlɛ tɛ dɔngɔnɔ kɛlɛ tɛ bamanan kɛlɛ tɛ arabu kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ de don wa silamɛ fana kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ de don n'u b'a fɛ ka na ni silamɛya sira ye an b'o lakari parce que mɔgɔ tɛ silamɛ ye ka tɛmɛ anw kan yan n'u b'a fɛ ka na ni siyako kɛlɛ ye depuis mali daminɛ fo bi an siya caman bɛ yan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ an bɛɛ ka di fiɲɛma de don k'an cɛ n'u b'a fɛ ka na ni ko wɛrɛ ye f'an k'o faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ n'u b'a fɛ ka dɔn diinɛ sira ye aw min ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n'aw bɛ diinɛ dɔn kosɛbɛ a y'a ɲɛfɔ maliyɛn tɔw ye minnu bɛ fili la k'a faamu diinɛ ko kɛlɛ tɛ nin dɛ ni diinɛ don diinɛ ko tan diinɛ ko tan diinɛ ko tan diinɛ ko tan ninnu bɛ ka min fɔ diinɛ tɛ an bɛ a ɲini aw fɛ aw k'o fɔ n ka foli belebele n b'o ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma n'an b'a fɔ a ma an ka sɛrifukɛ ala ka hinɛ sajo la sajo yɛrɛ ɲuman na ko n kelen ka cɛkɔrɔba n ko sajo i kelen ka cɛkɔrɔba tɛ an bɛɛ ta don o tuma mun de kɛra n bɛ an ka cɛkɔrɔba sɛrifikɛ fo kosɛbɛ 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 yan ŋaniya min b'a la jamana ye ala ka ŋaniya fanga d'a ma a ka kɛ n bɛ a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi ala k'a kɛ aw dalen min b'a la an bɛɛ k'a da la a ka dɛmɛ ka jamana dilan a bɛ jɔyɔrɔ min na jamana ko la o conseil islamique la ala ka dɔ fara o jɔyɔrɔ kan ala ka se d'a ye k'an dɛmɛ hali bi ala k'a kanu don an bɛɛ la wa ala k'a mɛn an kɔrɔ ko ye wa a ka yafa ma an bɛ to ka kɔrɔfɔli minnu d'a kan ne yɛrɛ bɛ caman d'a kan a ka yafa ma n'i bɛ jama ɲɛma n'i tora ka kuma dɔ fɔ an b'a fɔ ko cɛ Aidara ye nin fɔ Aidara i ma nin kɛ i ma nin bɛn dɛ mais Aidara i ni ce ala k'i sara don dɔ la ne taara Moritani mission na a don na ni Papaga tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani an ka cɛkɔrɔba an taara an bɔra aéroport la Nouakchott 5h 6h du matin ni jama ba ye aéroport la ne ko cɛ n ka yɛrɛ ministre n ko jama bɔra k'an kunbɛn mais c'est pas o si tun tɛ k'an lajɛ o bɛɛ bɔra ka Aidara kunbɛn ne ko ok o ja sanu b'an bolo an t'a kalama sisan ni jamana wɛrɛ ye anw ka cɛkɔrɔba tanu ta o kɔrɔ ko an fana ka tanu ka tɛmɛ nin kan o kɔrɔ ko a bɛ ko la a sen bɛ ko da la an bɛɛ k'a ka fara ɲɔgɔn kan an k'o dɛmɛ ala k'a sara n'i ye mɔgɔ tanu a ɲɛna kosɛbɛ i laban bɛ kɛ jeli ye donc an bɛ a to tan n bɛ foli d'a ma ala ka lafiya d'a ma a ye effort min kɛ ka na ka bɛn nin mɛn malgré k'a man kɛnɛ ala ka sara ala ka lafiya d'a ma ala ka se d'a ma hali bi ka an dɛmɛ ala k'a sara a yɛrɛ ye ala k'a sara kɔmɔgɔw ye ala k'a sara denw ye ala k'a sara a limana bɛɛ
Zakat Foundation of America o ye baɲumankɛ tɔn ye min n'a bɛ maaw jigiya la dɛmɛba balo la malo tɔni 44 o de taara k'o lase maaw ma darimasa ma nɔgɔya kɛ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ba bolofara min bɛ wele ko rivo gauche ni o ye ba cɛbolo ye ayiwa ba cɛbolo rivo gauche sigida 4 ɲɔgɔnna n'o ye kominiw ye sugandili kɛra olu sigidaw de la ni ka ɲa a kɔnɔdenw ma ni nin balo ninnu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigida ɲɛmaaw caman y'u yɔrɔ sɔrɔ a kɛnɛ kan ka fara diinɛmaw ni laadalamaw kan an ka maa min ka sɔrɔlen don o ye Lala Kuyate n'a ka jatala Baba Keyita ye an ka ɲɛmaa de ka sɔrɔlen fɛ. Nin dɛmɛ in ni a nana a na kuma la ka sanga ni jamana yɛrɛ bɛ lahala mun na nin waati ninnu kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ gɛlɛyaw la o siratigɛ de fɛ i b'a ye k'a fɔ Bamako sigida 2nan yɛrɛ marakafo maaw u y'u bolo fila jan ka se ka nin dɛmɛba in kunbɛn u tilala ka foli kɛ ani k'a ɲini nin dɛmɛ in dibaw fɛ hali bi u ka dɔ fara ni ɲɔgɔn kan yaasa maa minnu mago bɛ dɛmɛw la kosɛbɛ ni se t'u ye u ka se ka to nisɔndiya ani farifoni kɔnɔna na halisa ka a yira aw la ni kɛnɛ min filɛ nin tan jamana mago bɛ nin kɛnɛ in na kosɛbɛ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ Ala deli nin kɛnɛ in ka ca an ka jamanaw kɔnɔ nɔ jamana in ka taabolo kɔrɔlen o ye ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ ko la maliyɛn t'o la n'i y'a ye Mali n'a gɛlɛya bɛɛ a ma juguya ka se niveau dɔ la parce que an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an hinɛ bɛ ɲɔgɔn na o hinɛ n'o ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka o mɛn sen na Ala k'o to sen na. Zakat Foundation mɔgɔw ye vraiment balo kɔni diyara an ye vraiment a bɛ se k'an dɛmɛ ko ka ɲɛ vraiment nin ko kɔni Ala ka taa ɲɛ dɔrɔn vraiment ko diyara an ye kosɛbɛ an kɔni ni kɔni dugawu don an bɛ ka kɛ jamana ye ko ka jamana ka kolo sumaya Ala ka nin ko kɛ ɲɛtaga ye hali bi. N'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ a bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la baɲumankɛtɔn Zakat Foundation of America o maaw u ka baara mun tun bololalen no Mali jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko dili nasiraw fɛ ni o bɛ bɛn san 3 baara ma o kuncɛli kɛnɛw de ma ni adamadenya dɛmɛ wale min bilalen filɛ nin ye sen kan n'a bɛ bɛn malo bɔrɔ 1955 ma n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ t'i jɔ malo tɔni 44 na min musaka bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 12 n'a kunkanfɛn na a bɛna kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔya daba kɛ denbaya 979 olu de ye u ka dumuniko ta nasiraw fɛ. An ka baɲumankɛ dɔw minnu bɛ nafolo d'an ma pour que an ka se mɔgɔw ma olu ye malo d'an ma u ye malo tɔni 44 d'an ma ko an k'a lase mɔgɔw ma an ko o kumana programme nin a san 3 kuncɛli an b'o distribution kɛ bi distribution ni an y'a ta k'a di gouvernement ma k'a bonya di gouvernement ma gouvernement yɛrɛ n'a ka service social minnu bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ minnu b'o organiser u yɛrɛ ka taa sungati mɔgɔ minnu n'a ka kan i y'a mɛn Bamako district kɔnɔ a commune 6 kɔnɔ u yɛrɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu n'a ka kan u k'olu tɔgɔw ta u k'olu wele an ka n'a d'u ma o de y'a kɛ sɔgɔmada in na an ye dili fɔlɔ kɛ ba fan dɔ in fɛ o ye commune 5 ni commune 6 donc mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ an ye dili k'olu ma yan nɔ mun ye nin ba fa yan fan ye ni commune 1 ni commune 2 ni commune 3 ni commune 4 développement social mɔgɔw olu de fana taara don fo suturaw kɔnɔ soɲɛ kɔnɔw kɔnɔ sow kɔnɔ ka taa kominiw na ka taa mɔgɔw ɲininka ka taa mɔgɔw sugandi ka na n'u ye aw ɲɛ b'o jamaw de la kɛnɛ kan i y'a mɛn a foli bɛ mɔgɔ association minnu bɛ yen n'u b'an dɛmɛ a foli b'olu bɛɛ ye a foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mɔgɔ minnu b'a kɛ n'an bɛ se k'a kɛ bari a tɛ bɔ ne jufa la a tɛ bɔ e jufa la a bɛ bɔ mɔgɔ minnu jufa la n'u ka nafolo u b'a dɔn k'a fɔ u kan ka jaga de bɔ u ka nafolo la u b'u ka nafolo jaga ta u b'a fara ɲɔgɔn kan u b'a ci anw ma anw dɔrɔn tɛ u b'a ci jamana minnu na a bɛ jamana 50 bɔ nka an bɛ anw de ta kɛnɛ kan u b'a ci an ma an k'a lase mɔgɔw ma minnu kan k'a sɔrɔ donc an b'o barikada kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ bi gɛlɛya bɛ cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛ se ka a ko nɔgɔya donc n ka laɲini fɔlɔ y'o ye n ka laɲini filanan ye mun ye n bɛ segin monsieur le directeur ka kuma kan an sago tɛ an ka taa ninnu feeretɔ ye sugu la han an k'u ye mɔgɔw ka gabugu kɔnɔ an k'u ye mɔgɔw ka sow kɔnɔ an k'u ye u ka magasinw kɔnɔ u yɛrɛ k'a dun minisiriso min ka baara bɛ ɲɛsin dɛmɛ walew ma an ka jamana kɔnɔna na
kɛnɛ kɔnɔna na olu ye kuma ta ni ka bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Zakat Foundation of America maaw ma u ka nin waleya ɲuman in na ni o bɛ don adamadenya dɛmɛwalew kɔnɔna na barika da ka k'a nafa ka bon an ka jamana kɔnɔna na wa fana ko kuntilenna don min ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka laɲiniw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'o de ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya k'i to i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ baloko dɛsɛ min sɔrɔ o kɛra kumakanw ye minnu lasera minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛw sabatili ma an ka Mali jamana kɔnɔna na o ka nɔnabila fɛ bite don gansa ye parce que ɲɔgɔn dɛmɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ laɲinɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hakili ɲumanw bɛ yen et c'est pourquoi n ko bite don gansa ye Zakat Foundation an bɛ baara kɛ a ka ca 100 ans ye fɛn o fɛn kɛ yan'u k'a daminɛ u bɛ taa en service ɲɛmaaw de fɛ fɔlɔ ka taa ministre fɛ ka na direction na fo ka na service locaux fɛ an bɛ barika da ala ye bi don jara na suma sera nin suma in bɔra jamana kɔ kan a ma sa yan a bɛɛ bɔra jamana kɔ kan an ka directeur régional olu de taara mɔgɔw sugandi commune 6 bɛɛ la madame y'a fɔ cogo min yan'a ka se yan a kun bɛ ba kɔfɛ commune 2 minnu ba kɔfɛ a y'u ka lancement kɛ hakilina jiginna b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Zakat Foundation of America maaw la u ka baaraw bɛ ɲɛnɛmaya sira camanw fana fɛ o dɔw bɛ tali kɛ dɛmɛ la minnu bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko binakun ma an ka sigida dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na fo ka taa se ka dɛmɛ don denmisɛnw ma se tɛ minnu somɔgɔw ye ani se tɛ minnu yɛrɛw ye ka se k'u dɛmɛ u ka kalanko nasiraw fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw hali bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛba in yɛrɛ a sigili baaraw la kumabaw kɛra ka se ka balo ninnu ta k'a di a tigiw ma o de fana b'an kɛ k'an da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ k'a ɲɛmada Burkina jamana wasadenw ye sariyasen dɔw don bala sariyasenw minnu ɲɛsin bɛ diinɛ labaarali doni mɔ bɛrɛlɔ Burkina jamana kɔnɔ diinɛ bɛ kɛ kɛcogow minnu nɔ a bɛ labaara cogow minnu nɔ diinɛ laseli bɛ kɛ lasecogow minnu nɔ ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ kan jango bi diinɛ ɲɛfɔtɔ bɛ na ni mankan min ye jamana kɔnɔ ka jamana basigi tiɲɛ o ka se ka dabila Burkina ka denw ka se ka sigi balimaya la kelenya la Burkina jamana kɔnɔ ka Burkina jamana to a sigi cogo la n'o ye laïcité sigi cogo ye Burkina jamana ministre min ɲɛsin bɛ marako mɔ n'o ye Emile Zerbo ye a y'a yira k'a fɔ bi Burkina jamana a ka kan a k'i ɲɛsin nin mɔ bawo jamana bilama a mago bɛ basigi la maaw dun da yɛlɛ ka tugu bi diinɛ lasetɔ u fɛ a bɛ ka kɛ farati ye jamana kelenya mɔ jamana basigi mɔ o kuma nin sariyasenw minnu bilara ka taa wasabulon kɔnɔ ni wasadenw y'u don bala a ka dɔ bɛɛ fɛ k'a fɔ sariyasenw dɛ k'u taara diinɛ dɔ kama nka a ka laɲini de ye ka se ka diinɛ dɔ bɛrɛlɔ diinɛ ka se ka labaara mɔɔw k'u ka bato kɛ ka sɔrɔ don ma kɛ maa wɛrɛ gasirɔ sariyasen kura ninnu dakuruɲɛw minnu bɛ kɛ tiɲɛni dakuruɲɛw ye diinɛ lasetɔ a kɛ mɛ k'olu faranfasiya dakuruɲɛw minnu bɛ kɛ suli ye ka kɛ tiɲɛni kan a kɛ mɛ k'olu faranfasiya ne maa min ye sariya in sɔsɔ sa i ka ɲɛŋini a bɛ se ka daminɛ san 1 fɔ san 7 ni nka nafolo dɔ fɛnɛ da i kun i bɛ min sara n'o bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ sefa wari miliyɔn danna sariyasenw bɛ k'a jira fana k'a fɔ e maa min fɛnɛ ko i bɛ diinɛ buruja e tɛ diinɛ maa ye a to diinɛmaw k'u ka diinɛ kɛ nka ka bila u la k'u buruja i fɛnɛ bɛ ɲangi o ɲangi fɛnɛ kɛcogo fɛnɛ farafasiya bɛ sariyasenw fɛ san saba kɛlen kɔ danjɛw datugulen Niger ni Benin cɛ jamana filaw ɲɛmaaw b'a fɛ ka segin ɲɔgɔn ma ka danjɛ dayɛlɛ u cɛ bawo kabini jamana ɲɛmaakura nana Benin jamana kunna Romuald Wadani ale bɛ k'a jira k'a fɔ a ka d'a ye a n'a sigiɲɔgɔn jamana Niger ka segin ɲɔgɔn ma o de y'a to a sigilen Benin jamana kunna a ma ko bila dagirinda la a y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se Niger o kɛra bonya ye Niger ma ɲɛmaaw yɔrɔ f'u yɛrɛ y'a yira la k'a fɔ u ka daw yɛlɛmɛ a ye a b'a fɛ a n'u ka baara kɛ cogow minnu nɔ o de labɛnw de bila an bɛ sen kan bi kabini juin kalo daminɛ ni Benin jamana ɲɛmaakura Romuald Wadani a nana bonya na Niger ma ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ u n'a bɛ se baara kɛ danjɛw bɛ se dayɛlɛ cogow minnu nɔ jamana law cɛ
jamana dengu ka munyugu manyaka uke ka blanyona ani ubulula mina unjagoke mina jamana fla ube ka laje ka kuma ode ka biuni nyonje kotonuno e Benin babae Niger ma nyema minu nzera ye ku ne Benin jamana ma nyema ukumana udasira fe do umo Niger jamana ko ni ndafe minga munu mene ko da ube fembla ko folo tegeno blaka ke benga nzebena Benin jamana ni Niger jamana che surasiya nasira fe lakana ko nasira fe kafo ne Benin jamana nzigi nyon jamana Niger ajugute bisimila minenga dugukolo ka kanga dugukolo ke akele yoro yi Niger jamana fere ba fo ne Niger jamana nzigi nyon jamana Benin jamana jugutna ke bisimila yoro yi ne Niger jamana dugukolo ka Benin jamana kele flana Niger jamana ka lanyini ye jele nyaka ke aye Benin ma nyemo fe kele che dna unjugu ya uka Benin yamba fe Benin ni Niger danjela no yasoro nazara la surasiu debe danje fando fe Benin yamba fe surasiu minundo uchugu ya uka do Niger jamana fe Niger jamana hakilina kaseka tige bao Niger jamana abisa njamambo abeka jira ka fo keleche dina do ka bo nazara la setige jamana do uro ulu keme ka bisimila mine Benin dugukolo ka ninga Niger jamana chenjugo nyini Niger jamana keme ka ninja ki nyeshi Benin jamana mo chendu Patrice Talongo ningengu me ka korofo ngalundigia wa Faransi ma nyema ofene kengu me ka korofo ngalundigia nga Niger jamana kwa nimbura damashiki ngume odeka ka fo Niger jamana ajugu uno ye Faransi jamana keleche uye ube Benin dugukolo ka Niger jamana basigi chenjugo nyini ode ato danja datugule kuno Benin jamana ni Niger jamana che Benin jamana nyama koro Patrice Talon na ka wuli ka jobbe Niger jamana mason ka danje yele ani Beninje sigi ka fo Suisse dugu bala Genève kerengerani yana Lucerne juin kalo teta ani konondo afora chugomi anu donati Amerike ni Iranje ni sorna ni domba ukawuli ka joye kerengerani yana Pakistan jamana nyama kuna fonu na meni aye ka fo sigi ka fo mingera aye nobo bao detora dormozo kwa jibolo munyuku manyaka keli tajidoni nguru mve ubina damine lafia kono nga Iran jamana ma nyama ya ajira ka fo chendu ulu keme ka magaya ke kurobi nga minga gele umo bengera ka minga ni wili kera oka beki jando benga walelila Ameriki yanva aye saratika minunda no ye libanga la nyini dangene mayali ni kele manye joko Irani Ameriki che kele bijo Ameriki jamana demenyo bani Israela ni Hezbollah che ka Liban boni dabla utemene ko Iran jamana ka nafulu minu ngumani yambemo nube nyenyefe ka sabu ka Ameriki jamana ka wuli ka joy wuli ka bo ka ke akan nafulu kumani yaleka akase kusoro utemene ko nyangi uminu nyeshime Iran jamana taji umo o nyangi unga wuli ka bo Iran jamana taji uka Pakistan ka uka minisiri nyeshime Pakistani jamana warani nyonja kunyanya nabo umoni oye Ishaka Dari ale ajira ka fo detora dormozo kwa jibolo tajidoni nguru nga munyuku manyaka lilo klebi woro kono o munyuku manyaka na ke tajidoni nguru mverele hakilina tigele toromonyon na mine tajidoni nguru ndeme ndok ngoro Iran jamana fe Pakistan ka ministry mini surnani dombado na erek mela jekeneka ako detora dormozo kwa jibolo abisigi akorolela yani keleka ke apmechugumi Ishak Dar Pakistan ka ministry ako shini njamana fene hakilina yeninye detora dormozo kwa jibulu akada yele munyuku manyaka uka keta judoni nguru mve aka mo hakilina tigele okma nitaji ko gwele ya degu kumejinyeka ka sabuke ni nzirai nguru ni yetajudoni nguru mbulo jisrai lablatot le ni nyebela jeleye nga Iran jamana yana kungase sigika fokene ka kengume ka lanyini minge detora dormozo kwa jibulu dayele likuro oye aka nafolo kuma ni ane amojie nyefe akase kolu lasoro kele ka jo kele dabero Irani Ameriki che bani Israela ni Hezbollah che liba bani Israela ni uti uche Yemen kele ka jo ni ngele dabero ninga nyangi wili ka bo Iran jamana taji ufere tauka
Fonyongo tobe ka bonya Ukraine jamana nyamaw ni Pologne jamana nyamaw che Pologne ma nyamaw kele ka jira ka fo ni Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky mi chugodo uye Pologne jamana jalawla koda mi ndengu ala don demenuna ni bonya masigi njala do kuba minala ka sabuke nyugumbe ka binga ke ala aka fanga marabe ka tafe mi ye oye jien chi mara chugo ye jien chi mara chugo mi nanani furubakele tako flana deuxième guerre mondiale ye jien kono nu kwa mako nazisme Allemagne vanga koro Adolf Hitler ka fanga mango nindo bi jien kono nazarala setigi jamana shita fe afanga tabulu kasaninga ye ika marake juguro ko Volodymyr Zelensky ka marabe kata odeye fo aketo kaka kelebulu kerengerene do mangutu abo kelebulu kerengerene kelecha mangutu ni jien chi fanga yi ngelebulu doka mangutu chugoye Pologne ma nyemo kele ku kangari da Volodymyr Zelensky oro na ereshina kadimi ka lasegi umo kabno kera Volodymyr Zelensky gran jamana nyama fene masuruna mado fanga kono bonyama sigi njala mi mena kutenguna ulu la Pologne ma nyemo fe ufene jena uta uko ku lasegi o dima be Pologne ma nyemo mo Pologne nga uka ministry nyama koro ko Leszek Miller ale ko ikrani ma nyemo kerengerani nyana Volodymyr Zelensky uluka bunyama sigi njala ula koda mingundenguna ala yanuka mine ala na ereshina kadimi ka lasegi umo kwa manga dao dama lasegi ni mode ko jala ula koda yimin lasegi ndotle afe ko te fenye alebulu Pologne jamana ye keleke mina minundi Ukraine jamana mo ani eresila che kelelo ko Volodymyr Zelensky ni fen lasegi kada ye kwa dimi me wale kele ko dusubela aka Pologne nga uka keleke minandile bela jele lasegi Pologne nga uka ministri nyama koro Leszek Miller ako migi uminundira no ye keleke panguru nye Pologne ve Ukraine jamana mo ko Volodymyr Zelensky ko lu lasegi sharu uminundira no lu ye keleke majimba uye ako lu lasegi keleke minangwera uminundira Pologne ve Ukraine jamana mo kwa ka bela lasegi kono nde ko jalawla koda mi ndenguna ala ufe na dimine be ko lasegi bi ko alete ofle onanyona kuba ye afe ni majira ka fo bi Pologne jamana de umbe ka binga nyugu Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky na ka fangala nunu ndebi danzigi bamananga kunafoni na minu mbara la nyonga kalase aumo kunafoni disonye ma sofe ka benni kuma yeka ufuka wala yimando malikono ani maliko ka kambe jien kwa wala na la kaje